أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade tebe shirfila la jaba ma foka wali mando ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hinna ka kishina ka barka ala ko jide ko chaya ne na ukilingile na bela jelenka samba flantan sheke mauludu hukmu kono tebe shirfila e munumunu ke ka wuli ka seanga mauludu wajulu kena dowka o folo kera to min korobugo kasim kone ale tun keleme ka wajulu kene belebele sigiye mi na kene tun dembe yalembe alislame jamala kusebe anye fe munu soroye anye jako baraw sheria mine ka se bima de bikira bora ko kalama do mi bama dani de ba kera chide ka bora ko kalama mawluru na la udum atakwe Allahu akbar abangine asora ta kalama nganto made kira bora kalama bi mawluru damne do wa tenen folo mi na kera chide ka betena folo mi makira yo tenasu tele akbar mawluru damne la de bikira soro sambinani Adama de usenga douala de bangana na adama de usenga douala o kera kira bangini asi sere sambinani akachidi adam ne do asuna saba ko mo yibla bi suna akol ne bangina ka betene lim dia fam si zawa bama na ne biga famwa kuyete wa biga famwa jama biga famwa ba akon ne bangina ka betene ne ma tene wote ne be ala ko nyumando ayina na jiya kono ka be o mamauludu damnela ka shekera ka ala ere ya siensa ni munu ma de ala adema ama ni ta de mama yikunguyi ema me kalmondo bida anana tene yoma sali kirana tene yoma sali namesa kirana tene yoma sali basiruna na tene yoma sali naziruna na tene yoma sali ahiduna na tene yoma sali jonintaye jumaye yoma sali adama taye jumaye yoma sali akera kiraye yoma sali kira kiraye yoro kanu ka kekira fa madame nabi munu mutani nanfiya je wa umani dogo je wa umani mo nyefleje odo Sheikh Ahmad Tijani odo Sheikh Abdul Qadiri odo Sheikhuna Ahmad Hamahullah odo Amfa Elaji Fudo Seduye odo Sheikh Ismaila Drame odo ye Boadraman Tarawele odo Sheikh Usman Kalapoye odoy Boadrisa Haidara odoy Imam Balakalewiye odoy Koke Kalewiye odoy Ankara mo Sheikh El Haji Muhammad Sanu Konewiye wallahi bonya dobe ala ta di mafika tu walela ni ala de che itige na benyuma ni tako itige wala jwe ni tako wa itige mursali fana ni tako ala ko walladhina ma'ahu akanu baga bedoye folo ni laba ema ya salatu beglana salatu dobe Allahumma salli ala sayidina Muhammad fil awwalina abeka suraite ukora yodi abe akako ube amagulonela obe ka suraite obe ka surika famaute obe ka surika jamanaute obe ka surika dinaite o kira irene ala ni nyokon chelai ka sur hali malaka ute وصلي على سيدنا محمد في الآخرين النبي بلا او جما كلودي لا لابانا اكلمه دومنا كسر نشفنته وفنا سنتو بينه اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره على كبداننا دم في مكينكم او صلاتو الناس دي بولابي wallahi salatu sabiku nasi de borabi yoro sanwo sambi salatu nasi di mokoma asalatu kalte ubeno nyina ntakira salatu sabiku de sallallahu alaihi wasallam alay mundauka ashiddau akokira kanumbaka jonjo yere ku karo kagele kata kafiruma ga ale rego ko hine yere de
o be kira manto ni ɲɔgɔn cɛ ka taa kira ma i be hinɛ dɔn dɛ bon an filɛ o hinɛ sigi de la o hinɛw de kama ala ye kumakan dɔ don an da kan k'o kɛ kan ka to ka sali kira kan sallallahu alaihi wasallam ne ko salatu yɛrɛ kɔrɔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ni mɔgɔ min y'a kɛ siɲɛ kelen mun kan ka kɛ o bɛ a siɲɛ ta Seydina Jibrilu ko mɔgɔ sɔlila kira ka siɲɛ ta k'ale bɛ nin ta alikiyama siratu pɔn min n'a bɛ fɔ i n'a fɔ an ka Bamakɔ pɔn ninnu siratu pɔn mɔgɔ ka sɔli ta i b'a kɛ don o don ni ala sɔnna siratu kelen o kelen la Jibrilu ko k'ale de b'a kaman dayɛlɛ kiyama k'i ta ka pɔn tigɛ n'i ye k'i sen t'i d'a kan Seydina Mingailu fana ko ni mɔgɔ sɔlila kira ka siɲɛ ta sallallahu alaihi wasallama min nɔgɔ gɛlɛn mun na bɛ mɔgɔ min alikiyama kɛnɛ kan k'i kɛ hakililatigɛ min nɔgɔ bɛ minnu minɛ a b'olu le minɛ salatu kɛbagaw ko alikiyama min nɔgɔ t'olu minɛ k'ale fana to yen Seydina Sirafilu fana ko ni minnu bɛ na ale b'olu mara basi ka n'u sɔrɔ u farikolo k'u mara ka niw mara basi ka n'u sɔrɔ kaburu kɔnɔ hakililatigɛ la alikiyama hakililatigɛ la maa dama i bɛ salatu tankɛ don o don ni ala sɔn n'o kelen na k'i ka hakililatigɛ kiyama tɔɔrɔ ya k'e sen t'a la ale fana b'a ɲini ala fɛ ala k'e kisi Seydina Israilu ko n'o de ye saya mɛlɛkɛ ye ale mun yɛrɛ ka baara ye niminɛ yɔrɔ niminɛ ma nɔgɔn nka salatu kɛbaga k'ale bi maloya k'o niminɛ fo ala yɛrɛ ka fara ale kan k'ale dɛmɛ salatukɛlaw niminɛli la sali yɛrɛ fana kɔnɔ Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim salatu kɔrɔ jɛnfa mina kuma b'a fɔ o ye bi dɛ salatu i ma mɛn ko kisi ko ani nɛɛma ko b'a ye yan o de tɛ bamanankan ye yan n ko de don kisi ni nɛɛma bɛ an kuntu ye min lɔ ne dalifɛnw dɛmɛ na salawa tuwa salamu dayiba ko kisi ni nɛɛma b'a ye i b'a kisi dɔn wa salatu yɛrɛ kɔrɔ layarabi min ye mɔgɔ ɲuman tɛmɛnenw sɔrɔ a kana kira sɔrɔ ti yala ni y'a mɛn kɛ layarabi min kira tɔw sɔrɔ o kana an kuntigi n'a ka denbayaw sɔrɔ an fa adama ka lajarabi Sheikh Sani bɛ y'a ɲininka kɛ kɔrɔ fila tɛ salatu la ni nin tɛ ko kisi ani nɛɛma ala y'an fa adama da nka ala ni adama sera ɲɔgɔn ma san 300 an fa adama ye ko bɛɛ kɛ ala ko ka taa kɛlɛ ban o nana ba kira kɔsɔn Khalila Ibrahima lajarabi y'a sɔrɔ a taara fo k'a fili tasuma la ka ko caman d'a kan ala y'a bɔ a la Seydina Nuha layarabi y'a sɔrɔ f'ale ko ala la tazara ala al-ardi min al-kafirina dayyara tellement u y'a tɔɔrɔ san 900 ka san 50 k'a jɛ a ko ala bɛɛ faga Seydina Musa san 40 ani Firawuna bi kɔnba la don o don kunu de ka fisa ka tɛmɛ bi kan Seydina Isa a nana fo k'a tunu a ka mɔgɔw la a ma lafiya Seydina Yakuba kɔ o fitinɛla Yakuba denw bilala ɲɔgɔn na ka na balimaya tiɲɛ ka denw tunu ɲɔgɔn na san 40 a den kelen tununa la ala ni balima tɔw sababu ka kira n'a ka somɔgɔw kisi ka bɔ nin bɛɛ ma lajarabi kana kira sɔrɔ anw k'o fɔ ala ye wa kira ka sotigi musow latigɛ jugu ka n'u sɔrɔ wa kira ka denbayaw latigɛ jugu ka n'u sɔrɔ a denmusow a ka n'u sɔrɔ a denkɛw a ka n'u sɔrɔ lebu min bɛ anw na o lebu kana ye kira n'a kɔ la sallallahu alaihi wa sallama Allahumma salli kɔrɔ ye nin de Alhamdulillahi rabbil alamin nin tɛmɛnen kɔfɛ an taara Lafiyabugu Sheikh Mohamed Makiba ale ni Lafiyabugu alisimɛw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ belebele sigi min kɛnɛ kan wajulukɛlaw y'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ bɛ y'a ta dɔ bɛ y'a bila an garisɛgɛ donna min ka laseli la o ye Muntagaba ye a kumana an ye alisimɛw ka bɛn an'u ka kelenya an'u ka yafa ɲɔgɔnma kan fo ka taa se alakiraba ladegeli walew ma an ka jɛ k'a baaraw seereya an ka ɲɛmɔgɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ u ye walanda min di an ma ko an ka kuma o kan
o ye alakira ka ladegili fɛnya ye ala ye kuranɛ aya min fɔ an ye ko lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir wa zakara allaha kaseera mɔgɔ mɔgɔ k'i dara ala la mɔgɔ mɔgɔ ko i dalen bɛ alkiyama jɔdon na mɔgɔ mɔgɔ k'i dalen bɛ saga kunu na ko ala ye alakira de kɛ i ye ladegili kɛ fɛn ye o kɔrɔ ye n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ alakira bila i ɲɛkɔrɔ yalima alakira ye nin kɛ wa alakira ma nin kɛ wa o kuma na an b'an profiter nin micro in fɛ ka ci dɔ di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ci dɔ di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ci dɔ di kɛrɛnkɛrɛnnenya na mawuludukɛlaw bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn n'aw bɛ mawuludu kɛ mawuludu fɔlɔfɔlɔ ye mun ye alakira ye min fɔ ko an k'o kɛ an ka o kɛ n'an ko an bɛ kira ladegeli ye fɛn qualité saba ye k'a ladege a ka kokɛtaw la k'a ladege a ka kumafɔtaw la k'a ladege a ka ɲɛnamaya yɛrɛ tacogo bɛɛ lajɛlen na donc o ladegeli mun n'an b'o kɛ an bɛ min ye alakira la misaliya min ye alakira la sallallahu alaihi wa sallama o ye ɲɔgɔn kanu ye o ye ɲɔgɔn minɛ ye o ye bɛn ye o ye kelenya ye ko gɛlɛyara cogo cogo la ni alakira ka ɲɛnamaya la sallallahu alaihi wa sallama mɔgɔ minnu y'a tɔɔrɔ mɔgɔ minnu y'a degun mɔgɔ minnu y'a bugɔ mɔgɔ minnu y'a gɛn ka bɔ a faso la a taara sira sɔrɔ ka taa se sɔrɔ ka tila ka segin ka na o dugu kelen na tuguni ka n'a jira u la ko ɲafara aw bɛɛ lajɛlen ma donc an k'an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye k'a bila k'a fɔ an silamɛw ye an silamɛ dama minnu bɛ yen n'anw bɛ jamana kelen kɔnɔ n'anw bɛ sigida kelen na an k'a lajɛ an ka fitina bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an m'o ye an ka alakira la fiyewu sallallahu alaihi wa sallam alakira bɔlen Makan ka taa Medine a selen Medine a ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ a bɛ fɔ o ma misiri jɔlen kɔfɛ a ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ a bɛ fɔ o ma ko el muakhatu muakhatu kɔrɔ ye ko ka balimaya don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɔra Medine Makan ka na Medine aw minnu ye Medinikaw ye yan aw ni Makan ka kelen ani Medine ka kelen aw tɛgɛ bi di ɲɔgɔn ma aw ye ɲɔgɔn fa kelen ni ba kelenw ye aw ka ɲɛnamaya ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye alakira sallallahu alaihi wa sallama a ye république islamique créé Medine ka sɔrɔ yahudiyaw bɛ yen ani u bɛ ɲɔgɔn kan sigi la ani u ye partiw signé ani u ye jɛw kɛ ko bɛɛ lajɛlen dan ye alakira sallallahu alaihi wa sallama don dɔ la yahudiya chrétien groupe dɔw bɔra Najiran ka na alakira nɔfɛ a ka misiri kɔnɔ Medine alakira n'u sigira ka baro kɛ o k'u nana alakira nɔfɛ sabu ka da ko waati o y'a sɔrɔ alakira ye république islamique min n'a y'a créé ale de y'o président ye donc ani mɔgɔw bɛ audience kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka o audience kɔnɔna na yahudiya groupe in wulila ka na alakira sɔrɔ a ka misiri kɔnɔ alakira ye wele so a ka misiri kɔnɔ chrétienw de don silamɛw tɛ o ni alakira tora discussion na u ka bato waati sera u ko alakira ma k'u b'a fɛ ka baro jɔ k'u b'a fɛ ka discussion jɔ sisan olu b'a fɛ k'u ka bato kuma sera u wulila k'u bɛ bato kɛ alakira ka misiri kɔnɔ chrétienw k'u b'u ka bato kɛ alakira ka misiri kɔnɔ silamɛ dɔw wulila k'u b'a fɔ o tɛ kɛ alakira ko a y'u to yen k'u ka bato kɛ chrétienw y'u ka chrétienya bato kɛ a kɛcogo ɲuman na alakira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallama u tilala u ka bato la waati min na ani u jɛra ka continuer u ka discussion fɛ nin de ye alakira ka ladegeli ye an ka kan ka min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn minɛ kelenya sabu ka d'a kan an ye silamɛ an ye adamadenya balimaw ye fɔlɔ yanni silamɛya ka na donc silamɛya bɛ na ka na o sabati a mana kɛ cogo cogo ni ni mɔgɔ min ye diinɛ kelen mɔgɔ ye i ni mɔgɔ min hakilila kelen mɔgɔ ye aw bɛ ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw kan nka a mana kɛ cogoya o cogoya la an ka kɛ kelen ye jamana in anw de ta don jamana in an bɛɛ lajɛlen de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se min na o k'o kɛ jamana bɛ dilan cogoya min na sabu ka d'a kan alakira ko an ma sallallahu alaihi wa sallama ko hubbul watani minal imani ko faso kanu o ye limaniya dɔ ye an bɛ ci min lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ci min lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ci min lase adamaden bɛɛ lajɛlen ma n'i ye silamɛ ye i miiri alakira la sallallahu alaihi wa sallama alakira de ye an ka ladegeli fɛn ye alakira de ye an ka dungare ye an ka kan k'ale de lajɛ fiɲɛ minnu b'an na k'o bɔ an na alakira sallallahu alaihi wa sallama a ka du kun ni yahudiyakɛ dɔ ka du tugulen don ɲɔgɔn na a ka du ni yahudiyakɛ ka du kun tugulen don ɲɔgɔn na alakira sallallahu alaihi wa sallama yahudiyakɛ in kun b'a dala ɲini kosɛbɛ
a b'a dala ɲini a bɛ profiter cogo bɛɛ lajɛlen na pour que u bɛ se ka se ɲɔgɔn ma cogoya min na nka alakira ye sabali de jira an na o de kɛ misaliya ye yahudiyakɛ tun b'a ka ɲaman fura a ka so kɔnɔ k'a fɔ a ka baarakɛden ye ko ɲaman in ta i k'a bɔn kiko fɛ alakira ka so kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam n'a y'a bɔn kira b'a fɔ ka mɔgɔw ma a ye ɲaman in ta ka taa bɔn a kana ɲininka a tora a b'o kɛ kuma bɛɛ baarakɛden yɛrɛ b'a kɛ ka sɔrɔ a man d'a ye nka patron de ko a ka kɛ a b'a kɛ kira fana t'a ɲininka yɛrɛ u tor'o la patron in nana bana patron bananen baarakɛla ye n'a ye yɔrɔ fɔra o la a bɛ taa ɲaman bɔn kɛnɛ ma a tɛ ɲaman bɔ alakira fɛ yen bilen a bɛ taa ɲaman bɔ ɲamanbɔnyɔrɔ la kira ye tile kelen kɛ ɲaman ma bɔ a fɛ yen tile fila ɲaman ma bɔ a fɛ yen tile sabanan kira ko a ye to an ka nin ko ɲɛɲini munna ɲaman tɛ ka bɔn bilen kira donna yahudiyakɛ ka so ka ɲininkali kɛ ko yalima karisa bɛ min ko a bɛ so kɔnɔ a man kɛnɛ kira taara a lajɛ ko n famana ka i nɔ ye i laada min b'an cɛ n'i bɛ deli k'a kɛ n famana ka laada in ye n t'a dɔn mun y'a bali n nana lajɛ mun de don a ko tiɲɛ don ko a man kɛnɛ de mais ale de tun bɛ baarakɛden bila k'a kɛ baarakɛden b'a kɛ ka sɔrɔ a man d'a ye donc komi ale man kɛnɛ ale tɛ ko kalama kɛnɛmana na sisan baarakɛden tɛ k'a kɛ bilen a yɛrɛ ma ko ye n dɔrɔn de ye kira ko dɔ wɛrɛ tɛ n nana de ka n'a lajɛ mun y'a bali n'a sɔrɔla bana de don kira ye nɔgɔya da k'a ye o kumana kira ko a bɛ sira ɲini yahudiyakɛ ko a ma k'i tɛ sira ɲini bilen diinɛ min ye nin ye ne bɛ don nin diinɛ in na nin ye adamadenya kala diinɛ ye nin ye ɲɔgɔn minɛ diinɛ ye o kumana an bɛ ci min se mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ci min se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ala ko an ka kɛ kelen ye ala ko an ka ɲɔgɔn minɛ alakira ko an ma sallallahu alaihi wasallama ko iyakum wa zanna fa inna zanna akzabul hadis alhamdulillah o bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ an nana daravilla an ka alimami Balamini Haidara ale tun kɛn bɛ ka kɛnɛ belebele sigi ye mawludu wajulu kɛnɛ min kan a kumana mɔgɔw ye k'u lasu ka kɛ yafa kan k'u lasu ka kɛ alakiraba ladegili kan jango jogo minnu tun bɛ alakira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabiri sabali la kabiri yafa la ani mɔgɔ wɛrɛw sera ka jɛ cogo min ka kun Balamini Haidara a da sera ni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'a baaraw seereya Kuranɛ kɔfɛ kumakan min bɛ yen ni nkalon t'a la fiyewu o ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallama o ka kumakanw ye Kuranɛ yɛrɛ b'o sabati an ye a ko wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha a ko Muhammadu ma kuma ni a ni dungɔ ye a bɛ fɛn o fɛn fɔ ala de bɛ wahyu kɛ a ma k'a fɔ a fɔ nin cogoya in na a b'a fɔ ten o kuma ala b'a fɔ ko maa min k'a fɔ n'a b'a fɔ ni ala ka fɔla ye o tɛ se ka kɛ nkalon ye ni ye fɛn min ye kira ka kumakan na k'a kɛra nkalon ye i b'a sɔrɔ maa dɔ de y'o nkalon tigɛ k'a fɔ ko ala kira y'a fɔ k'a sɔrɔ kira ka kumakan tɛ n'o tɛ ala kira ka kumakan nkalon tɛ a la abada wa kuranɛ kumakan nkalon t'o la abada o kuma ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka jogow la ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye suratul kalamu na n'o ye biki sura ye walima i k'a fɔ kalimu sura sɛbɛnnikɛlan ala subhanahu wa ta'ala y'a fɔ an ye o sura in na a ko wa innaka la ala kulkin azimin a ko e Muhammadu bɛ jogo kan jogo min n'a ka bon i bɛ jogo ɲuman ba kan i bɛ jogo sabatilen ba kan ala subhanahu wa ta'ala ye kuma in fɔ ni fɔcogo min ye a y'a fɔ ni kabakoya fɔli de a ko jogo bɛ e Muhammadu la jogo min ni kabakoya jogo do Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin fɔ alakira Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam o kuma n'a fɔra ko kira jogo ka ɲi a bɛ jogo belebele kan a bɛ jogo ɲuman kan jogo min n'a sabatilen do o kuma alakira tɛ an cɛla bilen an bɛ se ka kira jogo dɔn cogo di u ye an ba Aisha ɲininka ala ka jɛn a ma n'o ye alakira furumuso ye ko alakira Allah subhanahu wa ta'ala ko Kuranɛ kɔnɔ ko kira jogo kun ka ɲi ko yalima alakira jogo kun ye jumɛn de ye kira jogo fɔ an ɲɛna mɔgɔ sɔn an k'a dɔn k'an yɛrɛ ladege ni a ye an ba Aisha ma kuma jan fɔ u ɲɛna a ko alakira Muhammadu jogo kana kulkuhul Quran ko a jogo kun ye Kuranɛ de ye
ko alakira jugo ko Qur'an de kundo o koro ye dakurunya damadola Allah subhanahu wa ta'ala be fɛn fɔ Qur'an na ka fɔ ko aye nin kɛ ni baara ɲuman ye nin kadi Ala ye o bɛɛ lajɛlen kun dafalen bɛ kira la Allah subhanahu wa ta'ala be fɛn fɔ Qur'an kɔnɔ aye nin to ye nin mandi ne Ala ye kira kun kɛlen bɛ k'o bɛɛ lajɛlen to ye Qur'an de kun ye kira jugo ye o kuma ni bɛ fɛ ka Ala kira jugo dɔn i bɛ Qur'an de lajɛ ni Qur'an ye yamara ni fɛn min ye ka fɔ nin kɛ nin ye baara ɲuman ye da la ka fɔ o ye Ala kira jugo ye o ye ka kɛta ye ni Qur'an ko i ka fɛn min to ye da la ka fɔ Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale kun bɛ o de to ye a kun tɛ baara kɛ ni o ye Allah subhanahu wa ta'ala a ka laɲini o ye nin de ye kira jugo la o kuma ni kira fatura ni Qur'an bɛ an bolo o b'a yira k'a fɔ Ala kira jugo bɛɛ lajɛlen dafalen a bɛ an bolo yan a tɔ ye fɛn min ye o de ye an ka minɛ ka baara kɛ ni a ye wa adamaden kisi sira si tɛ yen adamaden bolo k'a fɔ k'i bɛ se ka kisi sɔrɔ diɲɛlatigɛ lafiya la ani hakilisigi silamɛ fara kafiri kan sira si tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ko lafiya bɛ se ka kɛ cogoya si la fo adamadenw ka tugu alakira Muhammadu kɔ sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko min ka kɛ ko ye ɲuman ye maaw ka baara kɛ ni o ye a b'a fɔ ka min to yen o fana ka to yen adamadenw ka kisi a bɛ o de la nka maadama n'an ye kira ka kɛwalew bila kira b'a fɔ an ka min kɛ an tɛ o kɛ a b'a fɔ an ka min to yen o de y'an ka kɛta ye an mana lafiya ɲini ni sira o sira ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ an tɛ se ka lafiya sɔrɔ f'an ka tugu alakira Muhammadu de kɔ sallallahu alaihi wasallam sabu Ala ye jogo ɲuman bɛɛ lajɛlen dafa ale Muhammadu de la Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ o Qur'an kelen in na wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamimun وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم سورة الفصل الله سبحانه وتعالى أبافو على كرا جوغولا أكو نيوما أني جوغما أمانغان نيوما ني جوغما مانغان ونيوما كلا أني جوغما كلا أولو فنتكلي ما من بينا كباري جوغما كلي ako o juguman kɛbagaw bɛ juguman min kɛ ka ɲɛsin e Muhammadu ma ako e ka juguman kɛlaw k'u ka juguman e ka ɲɔni u ka juguman ɲɔni ni fɛn ye fɛn min n'o ye ɲuman ye Allah subhanahu wa ta'ala ka juguman kɛlaw ka juguman ɲɔni ni ɲuman ye maa min bɛ juguman ta ka ɲɛsin i ma kana fɔ k'i b'a ka juguman falen a ye juguman na juguman min n'a b'o kɛ i la o juguman in falen ɲuman de la ka ɲɛsin a tigilama ma e kana fɔ k'a fɔ k'i b'a ka juguman falen ni juguman ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin fɔ alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko ni juguman kɛla ka juguman n'i y'a falen ni ɲuman ye a bɛ juguman kɛ ka ɲɛsin e ma e b'a falen ni ɲuman ye a bɛ juguman kɛ ka ɲɛsin ma e b'a falen ni ɲuman ye ke e Muhammadu bɛna ye maa min bɛ yen n'a bɛ k'i kɔniya juguya fin bɛ i n'a cɛ a k'i jugu fin bɛ tila ka yɛlɛma ka k'i teri ye ka sababu kɛ a bɛ ka juguman kɛ ka ɲɛsin ma e bɛ k'a falen ni ɲuman ye k'i jugu fin o bɛ tila ka laban ka yɛlɛma ka k'i teri duman ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin fɔ alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko nka nin min filɛ nin ye maa min bɛ juguman kɛ ka ɲɛsin ma k'a falen ni ɲuman ye ko maa si tɛ se ka nin baara kɛ fo n'a kɛra maaw ye maa minnu kɛra maa sabalilenw ye Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ nin baara kɛli nɔgɔya maa de ye maa min sabalilen don maa o maa ni ma sabali ni juguman kɛra i la i b'a falen ni juguman de ye nka ni Allah subhanahu wa ta'ala n'a ye sabali di i ma maa min bɛ juguman kɛ ka ɲɛsin i ma i b'a ka juguman i b'a falen ni ɲuman ye fo juguman kɛlɛ in bɛ tila ka laban kɛ e kanu a bɛ tila ka laban ka k'i teri ye Allah ko maa si tɛ se ka nin baara kɛ fo n'a kɛra sabalibagaw ye a ko wa maa si tɛ se ka nin baara kɛ fo n'a kɛra niyɔrɔ belebele tigiw ye Allah subhanahu wa ta'ala kɛlen bɛ ka maa minnu kanu k'a fɔ k'a bɛna niyɔrɔ belebele di u ma diɲɛ kɔnɔ
bonya wula ani ala kelime ka kanu abna ni yoro belebele di ma minu ma kiyama do olu tigila maw de bise kan ni bara nyuma banke ka juguman kala ka juguman falene nyuma yi Allah subhanahu wa ta'ala ayini fo kranyana ka fo akani ke aka kewale kira kan ka tabulo wa alakra muhammadu ni kunya ka kewale ni aka tabulo maw ma ni be juguman ke kirala ata juguman falene juguman aba faleni nyuma de o ku ye kira ka tabulo an alakra manton ni de fene kan ga ke an jogoye nan ko tiena kan be alakra muhammadu fe sallallahu alaihi wasallam an fene ka kewale kan ga keni de amanga anga juguman faleni juguman an be juguman faleni femiye o ye nyuma de alaka ni famia alaka di an islamo keligele bema alhamdulillahi rabbil alamin ambade tafsir fila la jabaw ni bara bela jelen ko fe anana misra dela Sheikh Mohammed Abu Jafar Jabate la dala kula lebi mauludu nyina mayali kene sigiye o kene kan kuma na ala kira baka amse ka ke la degli fenye chugomi ka tugo ala kira la aka blasira li kan aka la doniyali no ka tugo olula angeje anye fe munun soro misra dela Mohammed Abu Jafar Jabate fe ango sharia اللهم صل على محمد وآل محمد أما فالحمد لله رب العالمين تنوب علي سنغن واتب كد نمان كشينا فاكو ككراي أنا كسودونغ سانو أنا لك جنيمان به كالا ديلي مولود كنا مي نانيا سيغي ألا كدو جابي كنا ينسيغي رجين فان فان ألا كدو جابي Allah subhanahu wa ta'ala abe munun tajabi akan faruka nan tajabira ku fana faranka ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga banabagato ala ku kenaya kolibato ala ku son anga tabo ala ka hinula bijahi nabi sallallahu alayhi wa ali okma television shirifula ambe do ke ani anyama bay no Sayyid Sharif man madan haidara ala ka jen anama Allah subhanahu wa ta'ala kana awasa nyina groupement bena temminka temu flado ko ka ala kira la dege ani nyogon sama sama mimbe islamo nyogon che wala ma nyogon sama sama mimbe jamana de ni nyogon che nyogon sama sama mimbe shia ni nyogon che ina fo dono ani flow obise ga bancho ga mina anga kuma odeka na Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye anye broshir mingla wajulu kala bebe ka kuma odeka ango lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ala kira model yumande maoma ni isona ala kira ka chidayama hal mami mason ala kira ka chidayama ni kira mo nyuma ibetu ala kira ko sabula ala kira mana ni foye fona kira adamadiya a jocho nyumai hal ni mo min bana kira la kira nana ko danaya kasabati adamadiya tenye danaya ko cinya kasabati adamadiya tenye nya cinya ko ani ladiriya ani nyumaya ulu sinaw beba don ka fo adamadiya te jowluka o ko fe ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akera kira mi abe mo ka beli nyini ni fitna be roro abalasa el islah bayna an-nas mamunu chechene no ku cheglan wa ta'lif anika mawdus gunde ge nyogona olla nga nyina mawlud la aslogan e ka fo muhammadun qudwatuna muhammadu yaunga la degeli fenye muhammadun yajma'una muhammadu ba'un faranyokonga muhammadun yu'allifu baynana muhammadu de ba'un deli nyana kan ke nyon fa nga nyomene ala kirayo exemple de di ni ka muhajiru ka balma do nyonche ansaru ka balma do nyonche uka toro ka ke nyonga toroy uka here ka ke nyonga here kase hakela ko azillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin uira dama be majigi nyogoy ube hina nyogono be nyogondeme ngamma mi no otu doy ube seka gele oma sabla otigi fana bi ka gele mi nyeshi uma
o kuma alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ay ambali ɲɔgɔn sama sama la tanazo mun de bɛna ni ɲɔgɔn sama sama ye o de ye diɲɛ kanu ye an ka diɲɛ kanu b'an dusukun na ani kuma dɔ la i yɛrɛ ka nafa i bɛ jɛ o kɔ silamɛw ka keleya kama alakira ye a ka denbaya lamɔ o la o de la alakira somayɛlɛmalen ko bɛ dar'u kan olu de ni kira jɔyɔrɔ ka kan u jɛra o kɔ k'a di Allah subhanahu wa ta'ala ma Sayyidina Ali yo o de fɔ a ko la usallimanna ma salimat umurul muslimin a ko madama silamɛw u ka bɛnkan u bɛ yiriwa n'a ye ne kelen ka nafa ne bɛ jɛ o kɔ silamɛw ka se ka yiriwa kuma min na ni khalifaya danana sama mɔgɔ dɔw y'a jira a la kɛnɛ kan an tɛ bai'a k'i ye amma u diyagoya olu tora opposant la a ko n t'aw kɛlɛ aw ka d'a ye a ka d'a ye cogo min a y'a kɛ ten mais kuma min na de u ye kɛlɛbolo former k'u bɛna silamɛ communauté bila fitina la a ye dankari a la a den Al-Hasan alayhi salam tanazala o fana jiginna ka fanga to Muawiya ye muna bɛn kama o bɛɛ kun ye jumɛn k'a jira diɲɛ maa la ni ɲɔgɔn sama ye diɲɛ ko ye a to yen e ka Allah subhanahu wa ta'ala ta ni Allah subhanahu wa ta'ala ta ala bɛ kɛ i wasaba ye an b'a la deli ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen wasa ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka an ka ɲinan mawuludu ala k'a kɛ sankɔrɔta ye duwawu minnu bɛ kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi kɛnɛ in sigira fan o fan ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sankɔrɔta ye bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi kuma laban na an bɛ ka kɛnɛ min sigi n'o ye mawuludu kɛnɛ ye dɔw bolo k'a fɔ ko an ye don dɔ sigi silamɛya kɔnɔ min man ka sigi a b'a f'u ye ko alakira na don diɲɛ na nɛɛma don walima nɛɛma tɛ ni nɛɛma don nɛɛma ni barikada ka kan wa a man kan ni an filɛ ka min kɛ nin ye ala yɛrɛ y'o de fɔ o ko ka alakira dɛmɛ ni alakira dɛmɛnan dɔ ye ni alakira bonyanan dɔ ye ni alakira ka diinɛ sankɔrɔtalan dɔ ye o kuma su wɛrɛ minnu n'olu bɛ bonya silamɛya kɔnɔ donba wɛrɛ minnu bɛ bonya silamɛya kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka fɛti de ye mawuludu ye idul a'yadi falqadru wal a'yadu wal mi'raju min hasanatika baharna al a'yuna laylatul qadri ko kuranɛ jiginna su o bonyana seli fitini seliba o bonyana o kɔfɛ juma o fana bonyana nunu bɛɛ bonyana sabula alakira bangera de ni kira kuma bange laylatul qadri tɛ ni kira kuma bange seli fitini ni seliba kun bɛ ye wa ni kira kuma bange juma kun bɛ dɔn wa o kuma mawuludu de ye seliw ka seli ye o kuma ni seliw ka seli n'o don sera n'i ma seli o don o kuma na i y'a k'i yɛrɛ de la ala kana an kɛ maaw ye minnu b'a k'u yɛrɛ la minnu b'a k'u yɛrɛ ye ala ka an k'o mɔgɔw ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw an taara nin baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ Bangoni charbon carré la Jalolakaw ka denbaya la mawuludu kɛnɛ belebele fɛnɛ sigira ye min n'a ɲɛnamayara a tun denbayalen don kosɛbɛ an ka jɛ fɛn minnu bɔra ye k'o dɔw seereya wallahi ne arjina tɛ sara foyi t'a ɲi o kuma alakira de y'a bɛɛ ye alakira kisi nɛɛmaba ye mun ɲinina an fɛ k'an ka ale ladege ala ko lakad kana lakum fi rasulillah uswa hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir ako wallahi danganiya jelen nyama
ako muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako kera ladigeli baga nyumanye aw silamawiye mamun le maniera kada alala mamin darala ko alkiyama domina ako anga alakira de laje ka latigi aka ketala ka latigi aka fotala ka latigi aka baraketa bela jelena baba niya ya ala ya alakira jo anya ka ke misali kan alakira ladige alakira kun kaindi na alakira kun mai alata yirana de o kuma mu'minina alakira manton fe ko anga alakira ladige anga alakira ladige ni jugowe jugo bamunu kuma alakira la alako ama suratul kalam kono ako wa innaka la ala khulqin azim ako e muhammadu be jugo mi na kabu muhammadu be jugo mi na kabu anye mawludu ski alakira min kanu kama ala ya tanu ko jugo nyuma mbala mo nyinne ndo anfe o jugo bamu no be alakira la kango lu ladige jugo bamu no be alakira la o do jume qur'ana sura no be suratul a'raf kono ala ba fa ko khuzul afwa wa amur bil uruf wa a'rid anil jahilin ni be suratul a'raf kono ala ko chugodi ni aya ni jibril jigina na yetuma mina kana ala kirama kishin nema be ala kirai ka fa ala ko ngana nini aya yi khuzul afwa wa amur bil uruf wa a'rid anil jahilin akora ijme ko khuzul afa ko muhammadu ya famine mugobulu wa amuru bil urufi muhammadu mawiya maru ni bara nyuma keliye wa aridi anil jahilin muhammadu ikodi kabo jahiluma ikodi kabo fendo baluma ikodi kabo nafikuma jibril jigina nini kana ni fa ala kirai jibril nyine ngatu alayhi salam ako jibril ma ako ni ayayi la nyine jumembe ni na alafe ala mako be jumenne la ni ayayi na ma fi yeshiya chama ngo jugo dobe ba fo luma ko makarumal akhlaq o makarumal akhlaqi jugo badawdu ala kira kalina ka mama neni jugo nunu dafarira ka faralimaniyaka wallahi ni sarabita arjina kono wa alkiyama jodo mado ika nyumambe mine ila ka keka mausara ye mamunu tonyo haketiki do ka hakesara me jugo dobe no e makarumal akhlaqi jugo ye alikiyama jodo ni mauka hake mineli tarasi oma ala ba fo koko toy iyo jugoba mi tale ala kama bido adne kono nuye hake tiki tonu nuga hake ala bo la siga uluma ala kira jibril nyininga ko aya la yine jume akome ala nyininga aya ala nyininga jibril nana ko ala kirama ko khuzul afwa wa amur bil uruf wa aridi anil jahilin ko aya la yine jume ala ko muhammadu ya famine muhammadu yafa mama mami tonyo sebiye ki tasara yafa iye sesoro yafa khuzul afwa yafa mogoma mami tonyo muhammadu mason itala mami je abulu tala muhammadu matugu nyongonya mami ya tigeila aya inga muradu ye ninde o ya yina anfe ko mawlu kelaw anga kuma ala kira jugo badouka ala kira jugo ala belebele do juma o sabali de wa sabali ala jombe ka tamashin wa yafa ya ala jombe ka tamashin mama ti yafa mo ma ala ti yafa ma nyafi ya abokat sidiki tuma minan galon tigera kada adimso la no ya amba aisha ka foka e jenia ka abuda ati onda abokat dimina abokari kume maado la dumini no e mastahi akume maado la dumini to ko imbulle mema ya akungo mi la dumini o mamunu yan galon tige kada ala aisha la ka fo aisha e jenia ke o tara fara o mogo ka ke o galon tintin baga doy e aisha fare be ka surafana dima bi ka khilafana dima bi ka daraka dima ale jole meni ka kobe o ka furu be sakomina e be ta fara o ka galon kakuma la sura ye ala nana ayan jigi ka amba aisha la jeya suratu nuru kono ala jeya le tumami abukari ya don ka fo galundu adnso jara adimso la jeyara aklela ka muta ako mogo min kera sababu ye ka farangalun tigelauka ka dane demso la ka soro ne jolenu na baloy ne de jolenu na ka musakai ako nye balo min ku jwa ye nyatike
Abubakar kun bɛ balo min d'a ma a y'a tigɛ ale y'o tigɛ min kɛ ja o ma bɛn Ala ma Ala ye aya jigi a ko Abubakar ma a ko ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum a ko yala aw t'a fɛ Ala ka yafa aw yɛrɛ ma a ko maa ɲini aw fɛ Ala ye se di maa minnu ma maa minnu ye yiriwali dungow ye o ka yafa maa o ma se tɛ maa minnu ye o ka yafa mɔgɔw ma a ko yala aw t'a fɛ Ala ka yafa e t'a fɛ Ala ka yafi ma Abubakar ko a ko mɛ Ala ka yafa fɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye Alakira jugu ladigi Alakira Abubakar seginna kɔ a yafara a ye dumuni jɔ Masdahi ye komi a b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ baba a bɛ fɔ nin de ma ko Alakira jugu a ko Alakira ma ko yafa maa ma maa min y'i tɔɲɔ o ye makarumal akhlaki dɔ de Ala ye fɛn min yira Alakira la Kuranɛ kɔnɔ ka caya o ye sabali de a b'a fɔ Muhamadu fasbiru kama sabaru ulul azmi mina rusuli Muhamadu sabali komi kirabaw sabali la cogo min maa ma n'i ko k'i bɛ Ala fɛ a tiɲɛ kan a na f'i ma n'i ko k'i bɛ Ala fɛ a tiɲɛ kan a na k'i la n'i ko k'i bɛ Ala fɛ a tiɲɛ kan i na dɔgɔya i na nɛnɛ Alakira ma to yen Ala ka nabi ɲumanw ma to yen fɛn bɛɛ fɔr'u ma e ko k'e bɛ Ala fɛ ko foyi kana f'i ma fɛn bɛ f'i ma dɛ k'i ka sabali wa n'i ye se sɔrɔ i ka yafa khuzul afwa silamɛw an ka yafa ɲɔgɔn ma maa maa ti yafa maa o maa Ala ti yafi ma maa maa bi yafa i maa ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ se b'i ye k'i ta sara wallahi Ala bi yafa fasbir inna wa'ada Allahi haqqun wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinuna a ko Muhamadu sabali Ala ka layiru tale o ye tiɲɛ ye kana to mɔgɔw k'i bɔ i ka sabali kɔnɔ maa minnu ma limaniya maa minnu ma danganiya ni alikiyama nali ye n'i sabalila tɔɔrɔ kɔrɔ i sabalila dimi ko kɔrɔ maa kana k'a bɛ e lasu k'i ye fukari ye nin bɛ ka f'i ma i b'i daja kan'o lamɛn a ko i ka sabali i ka yafa Muhamadu maa sɔn i bolo ta la maa min ko karisa wallahi fo ka taa n sa walima ka taa sa n ka hɛrɛ den kelen tɛ d'a ma a ko o de sɔn baba i bɛ Alakira ka yafa n'a ka sabali dɔn cogo di Alakira binakɛ n'o ye Hamza ye Ghazwatu Hudi o ye Hamza seyidu suya Hamza ye Alakira fa de ye kisi ni nɛɛma bɛ Alakira ye ni n ko a fa don a fa bina balimakɛ don Alakira fa Abdullah ani Hamza u bɛɛ bɛ fa la Alakira binakɛ de ye Hamza ye o Hamza a tugura Alakira kɔ Makan gɛlɛya tuma min na bilennen don ka tugu Alakira kɔ faso bannen don a n'a ka cɛkɔrɔbaya a ye kalimatu shahada fɔ ka tugu Alakira nɔfɛ ka kɛ diinɛ cɛba ye ka kɛ cɛfarin ye ka kira ka hijira Alakira nɔfɛ ka na Madinɛ a den don o Hamza Badiri kɛlɛ a bɔra Alakira nɔfɛ ka taa Badiru kɛ a den don Hudi kɛlɛ a bɔra Alakira nɔfɛ ka taa Hudi kɛlɛ la o y'a sɔrɔ Badiri kɛlɛ a ye mɔnɛ dɔ don Hindu la k'o ka mɔgɔw faga o mɔnɛ min tora Hindu la Hindu ka jɔnkɛ dɔ bɛ yen ko Wahashiyi Hudi kɛlɛ labɛnnen tuma min na a ye Wahashiyi wele a ko Wahashiyi a ko mɔnɛ dɔ donna ne Hindu la Hamza fɛ a ko n'i sera ka mɔnɛ in bɔ n na n b'i kan hɔrɔnya ka bɔ jɔnya la k'i k'i yɛrɛ ta ye baba o don o tɛ kodenni ye dɛ k'i bɔ jɔnya la k'i kɛ hɔrɔn ye o don o tɛ kodenni ye Hindu ye nin fɔ a ka jɔnkɛ ye n'o ye Wahashiyi ye o yɔrɔ bɛɛ Wahashiyi ye entraînement daminɛ ka kɛlɛ entraînement daminɛ a bɛ se ka Hamza faga cogo min Ala nana n'a ka n'a ye furu gɛgɛlɛ fo Ghazwatu Hudi nana Hudi kɛra kɛlɛ gɛlɛnba ye silamɛw bolo Badiru kɛla o jara silamɛw la Ala ye silamɛw dɛmɛ o kɛra hijira san 2nan hijira san 3nan Ghazwatu Hudi nana mankankaw ko mɔnɛ min donna u la o ye layiru wɛrɛ ta ni Alakira ye ni kɛlɛ wɛrɛ ye o kɛlɛ wɛrɛ la ko Ghazwatu Hudi o Hudi kɛlɛ la tuma min na ni Alakira nana n bɛ fɛ ka Alakira ka sabali jɔyɔrɔ de f'i ye a n'a ka yafa u nalen Hudi kɛlɛ la Wahashiyi bɛ jama cɛ la a bɛ ka Alakira binakɛ n'o ye Hamza ye a bɛ ka ale de ɲini parce que o de mission b'ale bolo n'a sera ka Hamza faga bi ale ka jɔnya banna a matigi muso n'o ye Hindu ye o y'o de fɔ a ye
mato be kelela o be ka ɲɔgɔn ɲini ale be ka Hamza de ɲini jamana Hamza disi dalen be kelela cɛkɔrɔba ɲuman a be ka kafiru faga a be ka faga cogo min Wahashi Hamza misère k'a filɛ k'a lajɛ tama min b'a bolo a y'a fili tama ye Hamza minɛ a disi la a bɔra ka bin ni Alakira binakɛ de sallallahu alayhi wa sallam Hamza binnen min kɛ ka kuma la surunya i ye a binnen Hamza Seydou Chouyara Hamza Seydou Chouyale Wahashi taara ka taa fɔ Hindu ye a ko Hindu ma a ko i ye n bila mission min na n sera ka mission in accompli ne ye Hamza faga a ko a to kɛlɛ ɲɛma ka jɔ fo n ka taa n jɔ Hamza su kunna k'a ye k'a fɔ i ye Hamza faga baba o kelen kɛlɛ ɲɛma jɔra Wahashi n'a matigi muso nana n'o ye Hindu ye Abu Sufyan muso de o don Abu Sufyan ye Magan dugutigi ye Hindu nana ani Wahashi ye k'i jɔ Hamza su kunna a y'a ye a fagara mais Ala ni mɔnɛ kama muso in na tɔɔrɔ kama muso in na a dimi ko jugu Hamza kɔrɔ a ko a ka jɔnkɛ ma ko a sɛgɛnde tan tigɛ ka di yan a ye muru bɔ ka Hamza sɛgɛnde tan tigɛ k'a bolongɛnde tan tigɛ a ye muru bɔ k'a bolongɛnde tan tigɛ a ko ne bɛ juru don na k'o kɛ kɔnɔ caka ye k'o don kana Maka k'a yira Hamza ye mɔnɛ min don ne Hindu la n ye n ta juru sara o b'a bolo hali bi a ɲɛ bɛ Hamza su dalen na o m'a bɔ dɛ a y'i kanto Wahashi ma a ko a ka Hamza sɔn kɔnɔ disi ci a y'a disi ci k'a ka sɔn bɔ a y'a sɔn bɔ ka d'a ma a y'a lajɛ Ala ni mɔnɛ fɛ muso ye sɔn kunu baba nin kɛra Alakira binakɛ in na nin fagacogo jugu nin kɔnɔna juguya fagacogo in u taara fɔ Alakira ye kisi nɛɛma ba ye a ko Muhamadu a ko i binakɛ Seydou Chouyara dɛ karisa Seydou Chouyara karisa Seydou Chouyara karisa Seydou Chouyara Hamza n'o ye binakɛ o y'a faga kɔnɔna juguya ka fagacogo bɛɛ la Alakira nan'i jɔ Seydou su kunna k'o lajɛ ka taa binakɛ lajɛ nin ye ale fa ye fa dɔw banna la n'o ye Abu Lahabiw ye olu ye tɔɔrɔ bɛɛ ta k'a sɛgɛrɛ nin sɔnna ale la k'a défense ta donna don min ne Abu Jahali ye Alakira to sujudu la ɲaamɛw jiginnen ka to o tonsow o nuguw ka to ta kɔnɔ kɛ Alakira kunkolo kan k'a to sujudu la n ko nin don ne Hamza donna diinɛ la Abu Jahali de y'o kɛ Alakira la baba Alakira ye Hamza dalen lajɛ a jɔlen a fa hinɛ donna la a fagara fagacogo min na kɔnɔna juguya min na Alakira jɔlen ji cira a ɲɛ kan ji cira a ɲɛ kan a bɛ mun fɔ a ko wallahi ni Ala ye se di ne ma don o don mankankaw kan a ko n binakɛ n b'i ta juru sara maa 70 de la maga maabaw la u y'i faga cogo min na n bɛ nin juru sara maa 70 la magankaw la tellement que Alakira dimina ma a kan ka dimi dɛ parce que adamaden ni dimi ko kɛr'i la n'i ma dimi i ye fali de mais ni dimina fana n'a fɔra k'i ka sabali i ka segin kɔ n'i ma segin kɔ fana i ye shetana ye adamaden t'a la ye ni dimi ko kɛra adamaden hakika la i bɛ dimi mais ni delila i bɛ segin kɔ Alakira ko ni ye se sɔrɔ don min n bɛ n juru sara maa 70 de la magankaw la o yɔrɔ bɛɛ Ala ye aya jigi a ko wa in aqabtu fa aqibu bimisli ma uqibtum a ko wala in sabaritu la huwa khayru lisabirin a ko Alakira ma a ko i binakɛ Hamza maa kelen don dɛ e dimina fo ka taa se ko n'i ye se sɔrɔ k'i b'a juru sara maa 70 n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa juru sara kɛ i bɛ mɔgɔ kɛlɛ fɛn na a y'i kɛlɛ min na i b'o de ɲɔgɔn kɛ wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum n'i b'i ta juru sara n'i bɛ kɛlɛ kɛ min kɛr'i la i bɛ kɛlɛ kɛ ka da o de la ni maa y'i bolo kelen tigɛ i bɛ bolo kelen tigɛ ka da o la kana 2 tigɛ ni maa y'i sen kelen tigɛ i bɛ sen tigɛ ka da o la kana sen 2 tigɛ min kɛr'i la i b'a kɛ ka da o limite de la mais e ko k'i b'a juru sara maa 70 parce que Ala b'a dɔn Alakira bɛna se sɔrɔ a ko mais Muhamadu wala in sabarutu n'i yɛrɛ sɔnna ka sabali ka ta juru sara ye k'o to yen a ko sabali hɛrɛlen n'o dɛ Alakira a ko n ye tajuru sara ye k'o to yen a ko wa n sabalila a ko n ye kale min kɛ a ye kale kafara bɔ ka na Ala nana n'a ka naw ye Hudi san 3nan tɛmɛnen san 4 5 6 7 san 8 Alakira ye maga minɛ Alakira nana maga minɛ
ka magan bɛɛ fara ɲɔgɔn ka kɛnɛ kelen kɔnɔ min ka d'a ye bi a b'a k'a la magan bɔda bɛɛ minɛlen don ni la ilaha illallah cɛfarinw b'a nɔfɛ taayɔrɔ tɛ yen dayɔrɔ tɛ yen fo ni Alakira jɛnna min ma ka magan maaba bɛɛ a cɛba bɛɛ bɔ ka na kɛnɛ kelen kan minnu y'a gɛn ka bɔ faso la ka na Madinɛ minnu y'a a denmuso kɔnɔma gɛn fo denmuso in sara minnu y'a balimakɛ a binakɛ faga o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan Alakira ye magankaw lajɛ a maaba caman bɛ yen o don Abu Sufyanu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan Hindu yɛrɛ bɛ yen Hindu min ye Wahasi bila nin na wa Wahasi yɛrɛ bɛ yen o fana ma sa fɔlɔ a ye magankaw lajɛ a ko aw bɛ mun miiri ne ye bi aw bɛ mun miiri ni ne Muhamadu ye bi magankaw yɔrɔ nin y'a sɔrɔ se sɔrɔla n'a ka d'a ye a b'a fɔ Ali a ye nin minɛ a y'o faga Khalidi nin faga Amari nin faga n'a y'a kɛ a banna jalakili t'a la a ye magankaw lajɛ a ko aw bɛ mun miiri ni ne Muhamadu ye bi magankaw y'a lajɛ cɛkɔrɔbaw u y'u kunkolo kɔrɔta u ye Alakira lajɛ u y'u kunkolo jigin a ko Muhamadu anw tɛ foyi bisikiya ni e ye bi e y'anw balimakɛ den de ye e y'an balimakɛ baden ye anw tɛ foyi miiriya ni e ye bi ɲuman kɔ Alakira ye magankaw lajɛ a ko izhabu antum tulaka a ko a ye taa ɲ'aw bɛɛ labila n'a ka di n ye bi m'aw bɛɛ kɛ jɔ ye a yafara bɛɛ ma se sɔrɔlen kɔ ni Ala ko khuzul afwa wa amuru bil urufi wa aridi anil jahilina nin bɛ ɲini maa fɔlɔ jumɛn fɛ karamɔgɔw an ka sabali Ala ye Alakira yira an na k'a kɛ dukare k'an ka ale lajɛ maa minnu sen dalen bɛ Alakira sendannɔ na o ye dɔnnibagaw de ye innama yakhsha Allah min ibadihi al ulamaw dɔnnibaga ɲuman kan ka kɛ misali de ye sabali la Alakira jogo bɛɛ la an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma sabali foyi t'a kɔ hɛrɛ kɔ a b'o de fɔ Alakira ye fasbiru kama sabaru ulul azmi minar rusul alsama ya rabbi ala k'an bɛɛ sababa ma alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirifila lajɛbɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la san 2018 novembre kalo tile 19 tv shirifila ye munumununi min kɛ nin tun ye o ja dɔw ye n'Ala ye sigida wɛrɛ yira an na a bɛna dɔ wɛrɛw sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramo goje mina kuma wili balila be manga